de mettre le document. Comme Mamboussi. Ah, il va envoyer Mamboussi de diamant pour qu'il y ait un Mamboussi fort. Parce que ne veut tout faire ça comme Mamboussi. Voilà, tu te connais après qu'on a Mamboussi de diamant pour qu'il y ait un Mamboussi fort. Parce que ben il y a de nous de ce malade là. Alors que Mamboussi les dit faut que tu offres Bible à Tchounia. C'est ça. Ne veut Mamboussi tant ou donc 72. A Mamboussi tant ou 72. Dengan tiko do tiko depuis pangal ni trop donato ko kabila la isika abu dala bila me ala bisan ki dal shin Mamboussi est trop din avec du fla kili Mamboussi ko wolo blay adala be trop so shekina na wolo blay sheko e tandu ebe papier jemata ebe Mamboussi den tan woro ci papier jema sa iba buye ne ya buye ibe fɛn min fɛ I b'o don a tan wɔɔrɔ kelen bɛɛ kɔnɔ k'o kuru k'o kɛ sɛbɛnden kelen k'o bila ka tila ka sɛbɛnden gɛrɛ ta fo ka taa dafa sɛbɛnden 5 la o sɛbɛnden 5 in I bɛ kelen jeni ka kelen don dugu jukɔrɔ ka kelen bila jiba la ka kelen sigi yiri sanfɛ dunna mun o bila I poche kɔnɔ I b'a fɔ ala diya fara bonya kan ne y'a bila I ka Mamboussi kɛ ala ni denkɛ ala lahara jɔ dɔ bɛ min kɛ na ne t'o dɔn mɛ dugukolo sanfɛ ala bɛ ne sɔn diyagoya a wulilen don e masaba ye masa tɛ sunɔgɔ n'a tɛ ɲa wa a tɛ sa a fɔ kelen filanan o de ye Mamboussi 32 ye ku kotigiw ye fɛn sɔrɔ ko bɛ ko sugu la sini parce que jɔn si tɛ nin kɛ diɲɛ garisɛgɛ ni diɲɛ nafolo ko la ni ala t'a di Mamboussi turabuden don tubabuw tɛ kelen I bɛ taa sɔrɔ dɔ nana ligne na sisan I b'a fɔ I ko Mamboussi yɛrɛ ye turabuden n'a bɛ ci fila kelen Mamboussi I b'a sɛbɛn walan sanfɛ siyɛn 30 ani siyɛn 2 o siyɛn 30 ani siyɛn 2 ye o nasi I b'a kɛ ka ku tobi I kelen bɛ se ka ku min dun I bɛ ku in wɔrɔ ka tobi ni Mamboussi nasi ye dɔ bɛ ɲininkali kɛ sisan ko si na bɛ k'a la wa sauce carte o carte ka di I b'o bɛɛ k'a la ka sɔrɔ ka Mamboussi den 32 nasi k'a kan k'a tobi n'i y'a dun a tɛ na kɛ bo ɲɛgɛn na fiyewu kɔnɔbara la fɔ e bɛ ka ala wele fɛn min fɔ ala k'o d'i ma o 32 in fɛnɛ I bɛ se k'i ka laɲini don o kelen bɛɛ kɔnɔna na Mamboussi 32 in I b'i ka laɲini don o kelen bɛɛ kɔnɔna na n'i ka laɲini don a kelen bɛɛ kɔnɔna na I b'a kɛ ka ku tobi n'i y'a kɛ ka ku tobi mun b'o o kelen o laɲini kelen ala b'o dɔw jaabi a fɔ fila a sabanan o ye Mamboussi 1000 ani 56 1056 Mamboussi 1000 ni 56 o 1000 ni 56 n'i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn fɛ mun n'i y'o dɔɔni k'a la n'i y'a kɛ misali bite le 20 ou bien 21 bite le 21 mars I bɛ date sɛbɛn ka bila ko Abu Lalabi de kumana Mamboussi 1000 ni 56 kan n'i bɛ mobili fɛ I b'o peinture dɔ wɔrɔ ka b'o mobili in na k'o kɛ mugu ye k'o bila n'i bɛ fani fɛ I bɛ fani qualité min fɛ I b'o bɛɛ morceau dɔɔni ɲini k'o sisi k'o mugu fara mobili ta in kan n'i bɛ dugukolo fɛ I bɛ villa dɔ jukɔrɔla bɔgɔ dɔɔni tɛ k'o k'a la n'i bɛ misi fɛ I bɛ misi kunkolo zɛbɛn dɔɔni ta k'o k'a la n'i bɛ sanu fɛ I bɛ sanu mugu dɔɔni k'a la n'i bɛ wari fɛ warijɛ mugu dɔɔni k'a la n'i ye nin bɛɛ kɛ Mamboussi 1056 nasi la I bɛ date sɛbɛn san ka taa san wɛrɛ ɲɔgɔn si kuma se hali n'i ye vérité mugu k'a nasi la ala b'a di a denen sorti dɔ yɛlɛma cogo foyi tɛ la san kelen kɔnɔ n'i ye fɛn o fɛn k'a la ala b'a kɛ n bɛ bɔ Mamboussi kɔnɔ yen buna hadamaden n'i tiɲɛna k'i dilan k'i kɛ ɲuman ye ne b'o kɛ Mamboussi ka tila k'i tiɲɛ parce que ne bɛ nin sira dɔn o de la Abu Lalabi kɛlɛli mɛn n'i ye nin sira fara ɲɔgɔn kan o bɔ ni bɔgɔ de ani nin sira ci ma man ɲi an ka taa e ka mɛ kɛnɛ Ramsès de kɔrɔbɔ dɛ o y'an taa misi